basketi sanfɛ cɛliw bunagun kan basketball Africa League nanko bal Rwanda jamana kan club naani minnu bɛna demi-finale ɲɔgɔndanw tan olu dɔnna Stade Malien de Bamako ale ni Egypte Alali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Angola Petro Luanda ale ni Senegal AS Douane bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ demi-finale ɲɔgɔndan fila bɛ tan sini araba mɛkalo tile 24 san 2023 a ɲɔgɔndan fila tɛna nɔgɔya a bɛ n'a fɔ finale ɲɔgɔndanw don n'i b'a dɔn ko sengola bɛ club naani ninnu kelen-kelenna bɛɛ la o kumasuru ye min ye ɲɛbila ɲɔgɔndanw bannen éliminatoires ko don a yira Dakar Senegalikaw fɛ yen conférence du Sahara kɛnɛ kan mars kalo tɛmɛnen na jɔnjɔn tɛmɛnen bɛ club min bolo Tunisie US Monastir ko don o binna ɲɛbila ɲɔgɔndan filanan na conférence du Nil Caire Egypte o fana kɛnɛ kan mɛkalo in daminɛ na o ma nɔgɔya Rwanda janjo la farafina club ngana segi de y'u niyɔrɔ ta a la naani binna a tɔ ye naani ye minnu bɛna demi-finale ɲɔgɔndanw tan hakilina jiginna bal basketball Africa League ye kɛnɛ ye min bɛ farafina gun club 12 kofɔ a daminɛ na minnu bɛ ɲɛbila ɲɔgɔndanw tan n'o ye éliminatoires ye club 12 la segi de b'u niyɔrɔ ta cɛminɛcɛw ka kɛnɛ kan Rwanda ɲina san 2023 y'a tako sabanan ye ani fana bal ye basketi ɲɔgɔndan belebele ye farafina gun kan min bɛ ka tan l'américainw ka NBA ani FIBA Monde diɲɛ kurukara basketi ɲɛmayaso ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Traoré ka laseli don